b'a fɔliw kanu b'a cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔba aw minnu b'an lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan hali jamana wɛrɛw la an b'a fɔ aw ye aw dan se Maliba fɔliw kɛnɛ kan a ye taa ɲɛ ka abonné an ka page YouTube kan ani a ye to ka don site kɔnɔ www.malibafɔliw.com ka taga aw ɲɛ da yen kan ka artistes ka dɔnkiliw sɔrɔ yan n'u ka video nin ye bi Maliba fɔliw kɛnɛ sigilen i komi an b'a kɛ kɔrɔlen cogo min na surprise caman de bɛ Maliba fɔliw plateau bolo ka lase aw ma fɔ aw sigiyɔrɔ la bi surprise ka bon ni don caman ta ye an tɛna kuma in caya bi an ka wele bilalen don an fa dɔ ma an bɛna yɔrɔ d'a ma a bɛna tɔgɔ ni a jamu fɔ ani a bɛ bɔ yɔrɔ min na i dan se Maliba fɔliw plateau sanfɛ baba. O diyara n ye kosɛbɛ n ka foli bɛ Maliba fɔli mɔgɔw bɛɛ ye ka n yɛrɛ sɔrɔ plateau ka yan sɔgɔmada in na a diyara n ye a bɛnna ma n fana ka foli bɛ aw ye kosɛbɛ an matigi Yesu tɔgɔ la. Amen. Ne tɔgɔ ye Timote Nama Danbele n bɛ wele fana ko dɔnkilidalaw Baba donc o ye n tɔgɔ ye. Ne sigilen bɛ Bamakɔ yan bɛ Kalabankɔrɔ Kuluba o bɛna an sigiyɔrɔ ma. O la aw minnu ɲɛ bɛ an na an ni dɔnkilidalaw Baba de bɛ ɲɔgɔn fɛ Baba Timote Nama Danbele dɔnkilidala don chrétien dɔnkilidala don. O la an bɛna ɲininkaliw tɛnku a la o ye Maliba fɔliw plateau o ye o nafa ye Baba yala i bɛ se k'a fɔ an filɛbaaw ye yala dɔnkilidalaw Baba a bɛ musique genre jumɛn de kɛ? Ayiwa nin diyara n ye Maliba fɔli mɔgɔw ka se ka kunnafoni lase aw ma n bɛ misigi min kɛ o ye chrétien misigi de ye donc n ka fɛn sigilen bɛ o de kan kosɛbɛ. O diyara an ye n'i y'a fɔra ko i ye dɔnkilidala ye a bɛ ɲininkali caman bange mɔgɔw kunna yala i nana dɔnkilida la cogo di a daminɛra wagati jumɛn fo ka se bi ma? O ɲininkali fana diyara n ye kosɛbɛ aw jaabi n nana dɔnkilida la waati min na a kɛra 81 mais o y'a sɔrɔ n ka dɔgɔ n wulila dɔnkilidala minnu kɔ donc n tun bɛ dɔnkili kɛ olu kɛrɛfɛ dɔnkili kelen ɲɔgɔn o b'o di yan komi o waati n ka dɔnkili ko tɛ sira sɔrɔ kosɛbɛ donc n kɔni tora o kɛrɛfɛ ten donc fɔ kana se waati ma 86 yɔrɔ ninnu donc n y'a daminɛ ka lakodɔn o waatiw kɔnɔ. 81 ni 86 ko kuma mana fɔ o bɛ o caman ma kɛ anw ɲɛna parce que anw ye denmisɛnninw ye nka o ka daminɛ wagati la fo sisan an b'a dɔn ko caman kɛra a kɔnɔna la kabini y'a daminɛ ka se bi ma yala i ye album bɔ wa? A tun ka di n ye ka album caman bɔ mais a sababu fila b'a la n ye album kelen de bɔ o kelen min bɔra ni Pasteur Musa Rojo jɛra ko Bɔndoroso Président banlen kɔfɛ an tun kan ka fɛn wɛrɛw kɛ mais ka kɛɲɛ kow n'u nacogo ye ne nana Bamakɔ donc n tun bɛ baara dege de la n ka baara dege la ma se ka cassette wɛrɛ produit ka taa ɲɛ parce que ma mɔgɔ fana sɔrɔ min bɛ se ka n dɛmɛ ka se ka cassette bɔ. D'accord, ça veut dire que dɔnkilidaw kɔni continuera mais fɛn min ye dɔnkili minnu bɔra k'olu sigi ɲɔgɔn kan ka kɛ album ye donc o kɛra gɛlɛya ye n hakili la a kuma ma tɛmɛ fɛnɛ parce que an bɛ wagati min na ko sisan fɛn caman nɔgɔyalen don o diyara n ye baara fɛn o fɛn n'i b'a kɛ Baba i b'a sɔrɔ gɛlɛyaw b'a la kabini i y'a daminɛ yala i ye gɛlɛya jumɛnw de sɔrɔ i ye o cɛ tigɛ cogo di e yɛrɛ ka gindo kɛra jumɛn ye k'o gɛlɛyaw cɛ tigɛ? Ayiwa nin diyara n ye Maliba fɔli mɔgɔw o ɲininkali kɔni o diyara ne ye kosɛbɛ parce que fɛn o fɛn na i b'a sɔrɔ gɛlɛya dɔ b'a la bon dɔnkilida kɔnɔ n ye gɛlɛya min sɔrɔ a kɔnɔ komi i da sera ma tiɲɛna o gɛlɛya an tɛ se ka da don o bɛɛ la nka n bɛ se ka dɔɔni fɔ a la a daminɛ fɔlɔ o kɛra bolifɛntanya ye bolifɛn kun tɛ n bolo n bɛ wele yɔrɔw la donc n bɛ obligé ka taa bolifɛn de ɲini mɔgɔ wɛrɛ fɛ nɛgɛso n y'a daminɛ ni nɛgɛso de ye donc awɔ n y'a daminɛ ni nɛgɛso ye n bɛ taa nɛgɛso sigi ɲɔgɔn fɛ ka n ka taama kɛ n'o ye n ye san caman k'o la donc n ma bolifɛn sɔrɔ parce que o waati y'a sɔrɔ gɛlɛya dɔ bɛ n kan donc ne yɛrɛ tun tɛ se ka gɛlɛya in wele donc o waati la nka n tora Ala deli la ani Ala fana nana ni nɔgɔya ye ka n to dɔnkilida kɔnɔ Ala ye ka nɔgɔya dɔ kɛ awɔ. Ala ye nɔgɔya dɔ kɛ o bɛ ɲininkali min bange ne kɔnɔ sisan
ni gɛlɛya sera o yɔrɔ la maa caman minnu ka baara ye dɔnkilida ye u bɛ sigi ka miiri kosɛbɛ yala o wagati in kɔnɔna la o sera ka dɔnkili dɔ di e ma minnu ka baara ye dɔnkilida ye wa gɛlɛya wagati la tuma dɔ la i b'a sɔrɔ o caman bɛ dɔnkili sɔrɔ yala e ka gɛlɛya wagati la e ye dɔnkili jumɛn de sɔrɔ bon o waati kɔnɔ ne yɛrɛ jijara ka dɔnkili dɔw labɛn n yɛrɛ ye ka ɲɛsin n yɛrɛ ma o dɔnkili de ye nin ye ko kɔrɔbɔli ko danaba kɔrɔbɔli ka ca nka i ka kɔrɔbɔli muɲɔ ala na se d'i ma donc o dɔnkili nana o kɔnɔna na danaba ka kɔrɔbɔli ka ca dɔnkili in kun kɔri ta anw mɛn ni dɔnkili mɛn dɛ kɔrɔbɔli ko danaba kɔrɔbɔli ka ca kɔrɔbɔli muɲɔ danaba i labɛnnen ka don kɔrɔbɔli ko danaba kɔrɔbɔli ka ja kɔrɔbɔli muɲɔ danaba i labɛnnen ka don ni kɔrɔbɔli sera ale ni sɛbɛnjugu de don i ka mɔde kɛ ala bɛ i ka hami bonya ni kɔrɔbɔli sera ale ni desaya de don i ka mɔde kɛ ala na i ɲɛji cɛ donna ni kɔrɔbɔli sera ale ni bana jugu de don i ka ala deli ala de bɛ bana jugu kɛnɛya kɔrɔbɔli ko danaba kɔrɔbɔli ka ja kɔrɔbɔli muɲɔ danaba i labɛnnen ka don Maestro John i ni ce vraiment a diyara n ye i y'a latigɛ ka na an ka plateau animé ça c'est très bien o diyara n ye merci beaucoup aw minnu bɛ k'an lajɛ an y'a dɔn kabako caman de bɛ Maliba foliw bolo k'a lase aw ma surprise tɛ ban an ka plateau sanfɛ vraiment ni dɔnkili an caman ye nin mɛn nin y'an bɛɛ jija wagati dɔ la k'a sɔrɔ an dɔw tilela dɔnkili tɛ mais dɔnkili n'i y'a lamɛn a bɛ n'a fɔ don o don a bɛ kuraya de Baba i ni ce yala ni dɔnkili y'an dɛmɛ cogo min na n hakili la ni dɔnkili kelen bɔra ou dɔnkili wɛrɛ bɔra a ye ɲɛ de fɔ Maliba an ka plateau in kɔni an y'o de fɔ a ye taa ye dɔrɔn ka abonné a y'a partager fan bɛɛ fɛ o dɔnkili min bɔra min ni kɔrɔbɔli ko tɛ kelen o kun ye jumɛn danaba i jigi bɛ tigɛ mun na i kana hami ala mana fɛn o fɛn kɛ o bɛɛ ka ɲi nka ala tɛ ɲina an kɔ o ye ka dɔnkili ya awɔ vraiment ala ka ye o dɔnkili kɔri ta an ka ye danaba ye jigi bɛ tigɛ mun na i kana hami ala mana fɛn o fɛn kɛ o bɛɛ ka ɲi ala tɛ ɲinɛ an kɔ danaba ye jigi bɛ tigɛ mun na i kana hami ala mana fɛn o fɛn kɛ o bɛɛ ka ɲi ala tɛ ɲinɛ an kɔ
ni dongli ye mo chama de mere hakli benna anga ko la on meni dongli nda vraiment ani sonjara vraiment merci beaucoup et merci maître John vraiment ala ka dubaye et ani makla wana et je crois que ni anga mission be kunche va kanga dongli kilen feneda donc dalo baba ibe en krefe ambe o feneda nyon fe merci donc dalo baba koroboli inspiration a sur la toile o ñin galé jaranye malba fuli be matigi foka barkada ka o fana fo koroboli ko ñe adongili milli soro cogomina ne ka dongili be ma jama composé ado bi soro nimi barala dongili bina ni ndalendo wati do la dongili bina mais ni soro la cogomina o soro la passer kumi wajuli la nga dongli chama fana bi botin ka passer to wajuli la ni wajuli la bena kanye abi clan wati mina misinga te dongli donc nga ni dongli soro la to mina gola yatu menga do bana awo donc on nana ni dongli nye ka da ka se ka hakli shigi parce que alaka kuma ati nyon soso awo donc le bible kalan ani kakene zaburu kemeni mugani kelenye ko ne demeli be bomi o watu konona na ndinge folo bana afo demuso folo bana dinge mindara ko fana bana sabana do fana nana ba mais ni shiman jigi tike matiki la kanga bara shumaya njijara matiki no o bara na daminena ani a koroboli be nyon fe wajibi do ala be an korobo nga atena teme embarka da yaro kan akene ala ka kuma nga fembe sigili me ala ka kuma de kan wate ye zaburu kitabu ne taka kala manan fe ko ndemeli be bo ale de la sangulo ni bukulo damba ne demeli be bo ale de la donc la kan do gole ya kono nyeni dongli fenge kan hakli sigi kam so fana hakli sigi kan lamme baw fana hakli sigi ni ay akera sababu ye mo chama ni anyuna korobolu seroma ubeni dongili nyini fe ma chuma ali ko sale na do chebana ay kam wili ko nga jija ka dongili chiale ma abala jija ko sebe donc nya do de la ko nga dongili abala ka barake awo dongili mi ka barake re wa dongo do ni ala me ondre ka be koya kata fe if go bi dongili re do vraiment ni jaranye anga plateau na fa ni orla ay tanye ka abonné ambe yan awde kama kasi ka dumala te aw ma fo sigiyɔrɔ la mais an ka site be www.malibafolu.com an tɛ sɛgɛn ka an kanubaw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Emmanuel Kulubali Israel jamana kan an b'i fo nin kɛnɛ kan an b'a dɔn walisa ni plateau ka ɲɛnamaya i ka cɛsiriliba kɛra a la an tɛ ɲinɛ i kɔ ani a ye taa ɲɛ fɛnɛ aw bɛ yɔrɔ bɛɛ de la an b'aw bɛɛ lajɛlen de fo an bɛna segin hali bi an ka plateau sanfɛla la déjà i ka inspiration mɛna cogo min na i ye o fɔ an ye mais baara fɛn o fɛn n'i b'a kɛ gɛlɛyaw b'a la mais nɔgɔyaw fana b'a la i ye nafaw jumɛn de sɔrɔ ni dɔnkilida baara la. Ni diyara n ye o ɲininkali bɛnna n ma kosɛbɛ n ye dɔnkilida daminɛ n tilana ka nɔgɔya minnu sɔrɔ a kɔnɔ ni i bolo bɛ ala ka baara la n'i b'a kɛ ni tilelenya ni jɛlenya ni tiɲɛ ye gɛlɛya mana na cogo o cogo matigi bɛ bɔda d'i ma ani a b'i dɛmɛ fana. Donc n ye nɔgɔyaw sɔrɔ a kɔnɔ n da bɔra nɛgɛso ko min na nɛgɛso tun tɛ n bolo ala nana tɛmɛ balima dɔ fɛ o ye nɛgɛso san k'a di yan n t'a fɛ k'a tɔgɔ fɔ plateau kan ale ye nɛgɛso san k'a di yan ko n ka ala ka baara kɛ n'a ye n ye baara daminɛ ni o ye dɔɔni dɔɔni k'an to village la fɔ ka na bɔ village la n b'o nɛgɛso kelen kan donc n jijalen bɛ ala ani ala ye hɛrɛ caman fana kɛ n ye ka denw fana di yan o gɛlɛyaw kɔnɔna na ka se ka ɲɛji cɛ nɔgɔya kɔnɔna na i m'a ye donc o ye ala ka kɛ ye n'i bɛ ala kɔ a bɛ dɛmɛ fɛn caman na donc ne bɛ ala barika da sabu n bɛ se k'a fɔ a ye nɔgɔya kɛ n ye donc nɔgɔya min don hami minnu tun bɛ na k'o hami bɔ yen ka na ni nɔgɔya ye donc n bɛ barika da matigi ye k'a fo ani ka aw fana lamɛnnikɛ jama bɛɛ lajɛlen fana fo awɔ o diyara n ye bi émission in bɛ ka ne yɛrɛ dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n hakili la a bɛ ka n filɛbaw caman fana dɛmɛ u sigiyɔrɔw la baba
ɲininkaliw b'an bolo hali bi awɔ an ka ɲininkali sera yɔrɔ min na an y'a jateminɛ k'a fɔ i yɛrɛ den dɔw bɛ minnu bɛ dɔnkili da Moise Dambele ale tɛmɛna an ka plateau sanfɛ a mɛnna yala i ni denmisɛn ninnu bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo di o ɲininkali fana diyara n ye ani fɛnɛ sanni i ka jaabi yala parce que tuma dɔw la plateau sanfɛla sɔrɔ man di ka caya yala u bɛ s'i ma k'i ɲininka dɔnkili la fɛnɛ awɔ ni denw an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n b'o lajɛ waati caman an bɛ delili kɛ an ka so an ka baara kosɔn dɔnkilida kosɔn ani farikolola baaraw fana ani u yɛrɛw ka kalanko an bɛ delili k'o la waati bɛɛ ani kumaɲɔgɔnya bɛɛ ne ni n denw cɛ waati dɔ n'i taara an sɔrɔ i t'a dɔn min ye fa ye min ye den ye fo ni la i ye k'a lajɛ kɔrɔya fɛ donc an bɛ kulon kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ donc o de b'a jira an na ko kanuya bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ani Moise ale kɛra dɔnkilidana ye fila ni fila Joje ni Caleb olu fana ye fɔlikɛlaw ye kelen bɛ batiri fɔ kelen bɛ basi fɔ gitari basi fɔ o diyara n ye kosɛbɛ ani Moise dɔgɔkɛ dɔ fana bɛ Christophe ale fana ye dɔnkilidana ye ani a dɔgɔkɛ dɔ fana bɛ Nathaniel ale fana ye dɔnkilidana ye donc ni n welela yɔrɔ minnu na ni n b'a dɔn ko cayala n bolo n bɛ se ka ninnu ladɔn ci o yɔrɔ la u bɛ taa n jɔyɔrɔ fa awɔ ani an y'o kunnafoni min mɛn o fana diyara n ye k'a fɔ ko n'i bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que kuma caman an b'u ye u ka dɔnkiliw basigilen don u bɛ baara min kɛ mais an t'a dɔn u bɛ ka baara minnu kɛ dugu la nin fana bɛ kɛ sababu ye an bɛ bɔ a kalama k'a fɔ ne ye dɔnkilidala ye ni Ala ye garisɛgɛ bɛn somɔgɔw ma minnu fana bɛ dɔnkilida dɔn aw kan ka kɛ ɲɔgɔn fɛ a t'i n'a fɔ olu kɔrɔla aw de bɛ sanga la bi o tɛ mais an fana mago bɛ u la walasa an fana ka sendaɲɛ dɔw sɔrɔ kɔrɔlen an b'a jateminɛ minnu ye dɔnkili da a mɛnna an b'a jateminɛ bɔlɔlɔ sanfɛla man d'o ye mais an ye jateminɛ kɛ 2022 na e ka sɔn fila a bɛ ye bɔlɔlɔ sanfɛ ka caya kosɛbɛ fɔlɔ o ye dɔnbaliya ye ani i ka i wele kun dɔn munna ninnu fila yɛrɛla bɔlɔlɔ sanfɛ ninnu fila de ka di e ye n'i ka dɔnkili bɛɛ wa ko dɔ de bɛ sen kan i bɛ fɛ ka min fɔ an filɛbagaw ye o ɲininkali fana diyara n ye ka i ka kuma jaabi question jaabi dɔnbaliya ye dibi ye a nana n fɛ waati min na n wulila ka sin k'a sɛbɛn k'a kɛ dɔnkili ye parce que n miirila diɲɛ ko la diɲɛ bɛ ka taama dibi de kɔnɔ u bɛ dɔnbaliya kɔnɔ donc n'i bɛ dɔnbaliya kɔnɔ Yesu dɔnniya o ye kɛnɛ yelen ye ka adamaden sama ka na arijɛnɛ la Yesu nana ni kɛnɛ ye a nana ni tiɲɛ ni nɛɛma ye donc ne y'o tiɲɛ min dɔn ne bɔra dibi la ne bɛ fɛ fana n balima caman minnu bɛɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka bɔ dibi la ka na kɛnɛ la nka o n'a dɔn cogo di fɔ an ka taa k'u waju donc tɛ se k'a dɔn cogo si donc o de la n ye nin dɔnkili labɛn k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ o dɔnbaliya ye dibi ye Ala dɔnbaliya ye dibi ye donc nka n'i ye ka Yesu dɔn i nana kɛnɛ la awɔ a dɔnkili filanan i wele kun dɔn a bɛ i n'a fɔ mɔgɔ caman bɛ yen bi mais o fɛn in bɛ kuma pasɛriw de kan kosɛbɛ kosɛbɛ n y'o bɔ k'o ɲɛsin pasɛriw ma i ka i wele kun dɔn Ala y'i wele baara min na i k'o dɔn fo ka na se an dɔnkilidanaw ma donc i wele kun dɔn bɛɛ ka i wele kun dɔn ani i k'a sɛgɛsɛgɛ Musa welela waati min na donc Ala ye Musa wele Musa tun m'a wele kun dɔn ye fɛn caman caman bɛ sigi fo ka na se ale da man tɛ Ala bɛ fɛ a ka taa Misira nka Ala tola a kan donc a m'a to yen o de la mɔgɔ caman bɛ yen n'i welela i wele kun sɛgɛsɛgɛ sun don i ka Ala deli ne bɛ ka wele fɛn jumɛn de la donc n'i ye ka sun don a bɛ Bibili kɔnɔ i bɛ se k'o faamu o de la n ye nin dɔnkili fana labɛn ka a kɛ lasɔmili ye ka ɲɛsin pasɛriw ma minnu bɛ ka wele sisan a kana kɛ ne ka ekɔli kɛ n ma baara sɔrɔ donc n bɛ fɛ ka taa pasɛriya la walasa église ka jɔ n ye ayi nka i k'i wele kun dɔn Ala fɛ i welela fɛn jumɛn de kama i k'o sɛgɛsɛgɛ k'o sidɔn ka taa i ka baara la donc o ɲɛsinna o ma ani dɔnkilidanaw bɛɛ b'i ta sɔrɔ a kɔnɔ o de don. d'accord o diyara n ye n hakili la n'i ye nin dɔnkili lamɛn a faamuyali tɔ bɛ sinsin dɔnkilidalaw tiɲɛ caman na y'u ye a ka d'u ye ka wele an ka kɛnɛw kan yala dɔnkilidalaw baba e bɛ wele kɛnɛ jumɛn ni kɛnɛ jumɛn de kan ani i bɛ lasɔrɔ cogo di ni mɔgɔ min mago b'i la. o diyara n ye kosɛbɛ n bɛ wele kɛnɛ minnu kan o ye kɔɲɔ kɛnɛw
conférence kɛyɔrɔw den tɔgɔ da yɔrɔw donc bɛ wele nin kɛnɛ ninnu caman bɛɛ la donc ka taa ala tanu o kɛnɛw kan donc o kɔni o bɛnna kosɛbɛ voilà ani kan ka lasɔrɔ cogo min na n ka numéro bɛ yen o diyara n ye ani fɛnɛ i bɛ baara fɛn o fɛn kɛ dɔnkilida baara o ye ala ka welele ye an b'o kɛ mais siɲɛ caman i bɛ taa sɔrɔ minnu bɛ dɔnkilida baara la u bɛ baara wɛrɛw kɛ yala e bɛ baara wɛrɛ jumɛn de kɛ min ni dɔnkilida baara in tɛ kelen nin diyara n ye Maliba fɔli mɔgɔw nin yɔrɔ diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ dɔnkilida kɔfɛ n bɛ baara min kɛ o de ye nin ye masɔnya ne ye sojɔlan ye n bɛ sojɔ kɛ ka bâtiment jɔ k'a kɛ étage ye ka wuli n bɛ se k'o kɛ ani n bɛ nɛgɛsiri fana kɛ donc hali peinture n bɛ dɔ kɛ nin bɛɛ la awɔ donc o ye n ka baara ye dɔnkilida kɛrɛfɛ awɔ wala ni sojɔ bɛ mɔgɔ min bolo nɛgɛsiri a kɛra peinture ye n'i ye dɔnkilidalaw baba wele a ka ca ala fɛ olu bɛɛ bɛ saba a ɲɛ bɛ sɔrɔ vraiment o diyara n ye an sera question d'actualité la ni an ye jateminɛ kɛ bi chrétien dɔnkili cayara dɔnkili bɛ ka bɔ wagati bɛɛ lajɛlen na yala e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye ka ɲɛsin chrétien dɔnkili ma bi ka kɛ ni o tacogo ye wala yɔrɔ dɔw kan ka labaara wa ou bien a tacogo bɛɛ ka ɲi dɔnkili waati dɔw la ne yɛrɛ bɛ sigi ka dɔnkili dana dɔw ka dɔnkili lamɛn n'o ni dɔnkili a ma sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ ka ɲi an ka dɔnkiliw sɛgɛsɛgɛ ani an ka sinsinna ka kɛ nin de ye bibile kuma bɛɛ ye dɔnkili ye a kuma bɛɛ ye dɔnkili ye nka n'i bɔra kɔfɛ i b'a sɔrɔ i bɛ bɔ kɔfɛ a ti dafa donc o la n bɛ min fɔ dɔnkilidanaw ye an sera diɲɛ sera yɔrɔ min na an kana an ta diɲɛ ta hohaho fɛ an k'an ka ko bɛɛ jo sigi bibile kan ka taama n'o kɛra i ka dɔnkili i b'a daminɛ a daminɛ na fo ka taa se ni i b'a fɛ k'a jɔ waati min na ala bɛ to i fɛ o waatiw bɛɛ kɔnɔ an kana kɛ hohaho ye an ka dɔnkiliw fana da faamu cogo jɔnjɔn bɛ minnu na mɔgɔw bɛ se ka min faamu kosɛbɛ donc o ye kibaru duman ye mi deli k'a fɔ n ka kuma la n ko ni baara bɛ an na diɲɛ so kɔnɔ o ye kibaru duman ye an kuma cogo an dɔnkili da cogo an fini don cogo donc nin bɛɛ ye kibaru duman ye donc ka ɲɛsin ala ma a bɛ bonya da ala de kan awɔ d'accord diyara n ye ani jateminɛ filanan kɛra min ye an y'a ye sisan an ka laadala folifɛnw o bɛ ka don ba la kosɛbɛ chrétien dɔnkili la yala dɔnkilidalaw baba e hakilina ye jumɛn ye o la o fana diyara n ye n bɛ na kɔfɛ dɔɔni fɔlɔ anw bɛ ne bɛ dɔnkilida daminɛ waati min na an y'a daminɛ katikari den kelen micro t'a la foyi t'a la n bɛ si ka dɔnkili da fo ka taa tile bɔ donc k'a kɛ ten ka na jeme ko don district kɔnɔ Ntooroso donc jeme nana an bɛ jeme fara katikari kan ka siɲɛna kɛ donc ka n'o bɔ a la micro nana sɔrɔ ka to ka micro kɛ ka siɲɛna kɛ ka n'o bɔ a la sisan bafulu belebelew de bɛ yen donc batterie yɛrɛ nana sisan siɲɛna na ni batterie yɛrɛ tɛ yen a ti mɔgɔw joie kosɛbɛ bon laadala fɔli ninnu a ka di ne ye kosɛbɛ fɛnkɛw ka di ne ye kosɛbɛ kosɛbɛ ani ne b'a fɛ hali bi donc laadala fɔli minnu bɛ yen an ka jija k'olu don an ka fɔli kɔnɔ donc a b'a ja ka taa fɛ i ko masakɛ Dawuda a ye fɛn caman fɔ fɔlifɛn caman tun bɛ yen min kan ka don misiri kɔnɔna na donc an bɛ tali kɛ masakɛ Dawuda de nɔ voilà an m'an profite o fɛ hali bi ka foli lase ABM Alliance Biblique du Mali o fana cɛsirilen don kosɛbɛ an ka laadala fɔlifɛnw ka se k'olu bila ba la an ka église kɔnɔna la u jijalen bɛ o baara la kosɛbɛ an bɛ u fo u bɛ o jijalen min na n'i y'a ye an dɔnkilidalaw baba b'a fɔ k'a ka d'ale ye c'est que nafa de b'a la donc an ka u fana dɛmɛ o baara la o ka se ka sabati n'o kɛra an b'a ye an bɛ diya min nɔfɛ c'est vrai que matigi bɛ tabu o diya in fana bɛ sɔrɔ a kɔnɔna la an ka émission bɛna se a kuncɛyɔrɔ la i ka dɔnkili dɔ bɛ yen o b'a fɔ ko an bɛ i fo Jehova n hakili la bɛɛ tɛ dɔnkili in ladɔn ni o dɔnkili banna ladilikan min b'i bolo ka ɲɛsin an ka sisan denmisɛnninw ma ani folikan min bɛ i bolo i b'o lase o ye émission kuncɛ an bɛ i fo Jehova an b'o barika sankolo
Wow, vraiment an bɛ foli di dɔnkilidalaw baba ma ani aw minnu fana tora k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ foli di aw fana ma. N bɛ Maliba fɔli mɔgɔw fo kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka n wele k'an sɔrɔ u ka plateau kan tiɲɛna a diyara ne ye a bɛnna ma n'i ko fɛn bonyana i ma e ni a man kan nin diyara ne ye a bɛnna ma kosɛbɛ n bɛ Maliba foli baarakɛlaw n bɛ aw bɛɛ fo ko Ala ka duba aw ye matigi ka to aw bɛɛ fɛ nin baara Ala k'a taa ɲɛ matigi yɛrɛ k'a bolo sɛnɛman to aw kɔrɔ k'aw bɔtɔ n'a dontɔ mara a y'a lawuli min kama walasa anw dɔnkilidalaw an ka se ka lakodɔn diɲɛ kɔnɔ tiɲɛna fɛn ɲumanba tiɲɛna ka aw fo sinja ni kɛnɛya Ala k'o di aw ma Ala k'o bolo mɛn baara la n bɛ tila ka n wɔɔrɔ fo min ye Ntorosokaw ye ka Ntoroso district mɔgɔw bɛɛ fo Mali kɔ kan Mali kɔnɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la waleɲuman dɔn fɔli a ti ɲɛ ni m'o bila ka taa Israël Ema Kulubali fɛ ka foli lase Ema ma kosɛbɛ ko ani ce ani maakolon dɛmɛ ale sababu la ka tɛmɛ Jacques Tangara fɛ olu sababu la ne sera plateau in kan a kɛra sewa ye ne bolo tiɲɛna ne ka foli b'u ye kosɛbɛ
ema k'i fo i ni furumuso Madeleine Kulibali ka aw fo Israël ani kan dɔrɔso ka den bɛɛ yɔrɔ yɔrɔ ka aw bɛɛ lajɛlen fo n bɛ deli k'a fɔ n ko ne bɔra dɔrɔso n ye dɔrɔso district mɔgɔ ye nka n ye district bɛɛ lajɛlen fana mɔgɔ ye donc n ka foli bɛ district bɛɛ lajɛlen fɛn o fɛn tulo b'an na an ka foli bɛ an lamɛn jama bɛɛ lajɛlen mɔgɔ o mɔgɔ b'an lajɛ ani n'u ɲɛ b'an na n ka foli b'i ye e yɛrɛ de ko don ne ka foli b'i ye kosɛbɛ kosɛbɛ dan tɛ foli min na ne bɛ aw ta yala dɔnkilidalaw babakan don donc aw mago jɔra n na waati o waati a ye n wele n'Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn bolo a foli di aw bɛɛ ma an matigi Yesu Kirista tɔgɔ la amen an ko bayi bayi Ala ka dugawu aw bɛɛ ye an matigi Yesu Kirista tɔgɔ la.